Alléluia. Mbalmao ne ka foli baw ye amatigi Yesu tɔgɔ la. Ayiwa, su tɛmɛnen n kumakan n y'o ɲɛsi an balima silamaw ma. Ayiwa, su in na an bɛna kuma mɔgɔ minnu ma o ye minnu b'a fɔ k'u ye chrétiens walima minnu b'a fɔ k'u ye chrétiens ye. Sabula chrétien bɛ Ala ye a dɔn n kɔnɔ bi ka kuma aw fɛ. Sani ka daminɛ n bɛ Ala deli kɛ Yesu tɔgɔ la Ala k'an dɛmɛ walasa n ka kuma ka jɛya, walasa a ka kɛ tiɲɛ ye, walasa a ka kɛ kuma faamuyatala ye, a ka kɛ kuma ye kuma min bɛ faamuya, walasa a ka kɛ fana kuma nafama ye. Sabula kuma man nɔgɔn nka ni senu bɛ mɔgɔ dɛmɛ. Yesu tɔgɔ la, amen. Ayiwa, sɔrɔ n kumana n ye Yesu kofɔ an balima silamaw ye minnu tɛ Yesu dɔn kosɛbɛ. Su in na n bɛna kuma minnu fɛ o ye minnu b'a fɔ k'u bɛ Yesu dɔn walima minnu bɛ Yesu dɔn. Ayiwa, Yesu kɔni ye kelen ye, Ala ye kelen ye, Yesu ye kelen ye, nka kow kɛcogo fɛ ni zen Yesu cayara. Sabula Yesu bɛ yen wa Yesu wɛrɛw bɛ yen minnu tɛ Yesu ɲɛnamaw ye. O ye Sitani ka baara de ye. Ayiwa, Sitani ye mun kɛ? A ye Ala denw mabɔ Ala la k'u bila sira jugu kan. Ayiwa, dɔw bɛ yen olu ko Ala yɛrɛ tɛ yen, olu y'u ban Ala la. Dɔw ye u ka Ala kɛ Ala wɛrɛw ye. Dɔw fana u b'a fɔ k'u bɛ Ala de kɔ nka sira min bɛ taa Ala fɛ o t'o sira ta, u bɛ sira wɛrɛ de ta. N'i ma Ala ka sira ta i bɛ taa Ala fɛ cogo di? Ala ka sira ye Yesu de ye, matigi Yesu. Haleluya. Ayiwa, mɔgɔ caman bɛ yen ko Ala église Yesu. Ayiwa, a bɛ diɲɛ fan bɛɛ. Nka min tɛ ka bɛn o y'a ye de olu yɛrɛ minnu b'a la k'u ye Ala denw ye, olu yɛrɛ minnu b'a la k'u ye bangebaaw ye, k'u ye Yesu ka mɔgɔw ye, olu fana jɛlen tɛ, u faralen don, u bɛ kɛlɛ, u tɛ kan kelen fɔ. O ye Sitani ka baara de ye. Ala bɛ yɔrɔ min na kɛlɛ tɛ yen, ni sinu bɛ yɔrɔ min na bɛnbaliya tɛ yen. Ayiwa, sani an ka taa ɲɛ n bɛ Bibulu ka verset dama kalan. An bɛ Timote ka sɛbɛn ta a ka lettre fɔlɔ chapitre 2 verset 5 ani 6. Car il y a un seul Dieu et aussi un seul médiateur entre Dieu et les hommes, Jésus-Christ homme, qui s'est donné lui-même en rançon pour tous. Ayiwa, waati jamana bɛ ni kalan. Ala kelen pe de bɛ yen, Yesu ale fana kelen de ye. Ala kelen ani Yesu kelen pe de bɛ yen min bɛ an ni Ala cɛ, min bɛ sira ye ka an lase Ala ma. O ye fana kelen de ye, sira kelen pe o Yesu de. Ephésiens 4 verset 4 ka se 6 ma. Il y a un seul corps et un seul esprit, comme aussi vous avez été appelés à une seule espérance par votre vocation. Il y a un seul Seigneur, une seule foi, un seul baptême, un seul Dieu et Père de tous, qui est au-dessus de tout et parmi tout en tout. Alléluia. Ayiwa, ni fana b'o kelen de fɔ. Ala ye kelen ye, fari kelen de bɛ yen, ni senu kelen dɔrɔn de bɛ yen, matigi fana ye kelen ye, danaya a kan ka kɛ kelen ye, baptême kan ka kɛ kelen dɔrɔn de.
sabula ala ye kelen ye min an bɛɛ fa ye a bɛ fɛn bɛɛ sanfɛ a bɛ anw fɛ a bɛ anw na o fɔcogo de ye nin tubabukan na ayiwa n bɛ hakɛto ɲini k'aw fɛ bamanankan in ma jɛ kosɛbɛ ten nka nin kɛli fana ka fisa ni a kɛbaliya ye haleluya. Jean 17 verset 20 ani 21. Ce n'est pas pour eux seuls que je prie, mais encore pour ceux qui croiront en moi par leurs paroles, afin que tous soient un, comme toi, Père, tu es en moi, et comme je suis en toi, afin qu'eux aussi soient en nous, pour que le monde croit que tu m'as envoyé. Ama tigi ka kuma kan ni ka to yan akuma ala deli la anw ye akuma ala deli ka anw ye avec ala deli walasa ala ka to anw fɛ ni sunu barika la aka an dɛmɛ walasa an kana fara an ka kɛ kelen ye sabula ale ni ala ye kelen ye a bɛ fɛ an fana ni ale ka kɛ kelen ye walasa an bɛɛ ka kɛ kelen ye ala la Yesu la donc Yesu kun bɛ ka nin deli de kɛ san'a ka taa o kɔrɔ ye mun ye amanga tlan amanga fara na ko ni ko ala ka denw ye nango ko anyi e bange bawye nango anyi Yesu denw ye amanga tlan amanga fara o de fo ci ko flani haleluya ambe tanya halibi Corinthiens lettre folo au chapitre folo verset 10 fotanisab. Je vous exhorte, frères, pour le nom de notre Seigneur Jésus-Christ, à tenir tous un même langage et à ne pas avoir de division parmi vous, mais à être parfaitement unis dans un même esprit et dans un même sentiment. Car, mes frères, j'ai appris à votre sujet par les gens de Chloé qu'il y a des disputes au milieu de vous. Je vais dire que chacun de vous parle ainsi. Moi, je suis de Paul, et moi d'Apollos, et moi de Céphas, et moi de Christ. Christ est-il divisé? Paul a-t-il été crucifié pour vous? Est-ce au nom de Paul que vous avez été baptisé? Alléluia. Aïwa, ni apôtre Paul. Paul de Kumbeka, lettre qui Corinthi kauma. Sabula ni sunu barkala aya don walma ani mogo fono to mogo chrétien wala ya fay fono ko bange baw benente ko kere be ñoo ci ou be fara do ba fu Paul ka mo yi do ba fu Apollo ka mo yi do ba fu Yesu Christ ka mo yi abe ko defoni ko walma ko mogo baptiser ali to wala wa muna aw ba fu ko Paul ka mo yi Paul ta la yi Paul te Yesu yi abe ko defoni donc ko mogo maganga fara ko be ka kelen Yesu la sabula Yesu tlalente Yesu e kelendi abe ko defo aywa munambe ni bekala bi église farlendo mo yi fara ka bo ñona amadam ne bide parce que Paul be kan fo ni abenga san bafla bo 6 ans Paul ni wat ni fo wati parce que Paul ko wati oye sans bi saba fo bi woro yan fanna on andume sans bafla ni tani woro la 600 yero o fotuma mena donc o ko kelen nunu madame ne bi sabula stanite bi koy haywa muna nyini be kala mo ko faralendo église faralendo chrétien wéré daman ñoonce ou te ben ñoon ko foni kelew ni ko jugu kew o ko ka dana ya amadafa ñaxam mbala sitani bawla o de photo fleni église futlalendo catholique yande protestant yande témoin de Jéhovah yande bananamis yande protestant fono uni ñongonce do baptiste do évangéliste do pentecôtiste do méthodiste do adventiste do ko assemblée de Dieu asugu belebi ni bey sitani ka baradi sabula Yesu ka tumala apôtre ka watla apôtre église yere foli o damena ulde la sang Paul ka watla église fora
ngaki bala kosbe Éphèse église damena ye Yesu bange baw Yesu ka mogo abu fo ma fulo balamaw aywa abu fo ko église de Dieu alaka bange so aywa sen nana ka mogo fara aywa nite kabako sabula Yesu ya famena ka to anchela Yesu ko ayaw farati sabula chama me ani to wala ba fukule Yesu yi do rebe na kule prophète yi bo tlata la ka faraga bo nyona aywa o keto de ni sa nga nebisika min fawiye église sta indona église kono ay mogo fara église fara église chama be san Yesu ka église taw Yesu ka église ute stande be wala ka o fen don aywa an kan ke Yesu deunde ka ni senu so wala sa o ni senu ka nye jagabo ka ngaki jagabo ka airana ka fo ni église te Yesu ka église note abiko me yibe nye fianto de ni senu te chrétiena abiko me nye fianto de itzeka don aywa mbe wala sa ka alaka église ou don sabula bible kono église na ka mi o nyefra afo église de ma corps de Christ Yesu fari kolo o de église doye ale kungolo kunyi ale kunyi nyamaba doye bolo ye doye senyi doye to doye dai doye nyai abetende mais abere jelen fara nyonka o ye Yesu fari an bange baw an chrétien an bela jelen an de église korote ko so bogoso wal masiman so non église an de aywa na an farla atebe sabula Yesu farlente aywa mena Ephésiens nani kala je verset 10 tani kelen fo 32 et il a donné les uns comme apôtres, les autres comme prophètes, les autres comme évangélistes, les autres comme pasteurs et docteurs, pour le perfectionnement des saints, en vue de l'œuvre du ministère et de l'édification du corps de Christ, jusqu'à ce que nous soyons tous parvenus à l'unité de la foi et de la connaissance du Fils de Dieu, à l'état d'homme fait à la mesure de la stature parfaite de Christ. Ainsi, nous ne serons plus des enfants flottants et emportés à tout vent de doctrine par la tromperie des hommes, par leur ruse dans les moyens de séduction. Mais en professant la vérité dans l'amour, nous croîtrons à tout égard à celui qui est le chef, Christ. Donc, avec à Fodeko, en bay, Farlanyonka, en des églisiers. Au église, Fonokono, Alaye, donc apôtre, ay do ke prophète ouye kiraou ay do ke évangéliste ouye ay do ke pasteur ouye ka do ke docteur ouye aywa ou boye fara nyonka si te signé Simon Bonicier abay alaka barakela oude ou for le nyonka ou be église formée sabula église kono nous de ben ani bange baw nous be barake Yesu ye bange baw cela aywa ni a sege église mi nous fala no do ba ko baptiste catholique ko angolo to isa catholique ko ni angolo to lu filla bebo kalama catholique ko filla uye sira bla mena ni ala sonama mbena video kilenke catholique kola nyake français la make bamana kana folo barana mesu ulu fona israbla
témoin de Jéhovah au côté fort où est stable aw mi b'a fɔ k'aw ye protestant ye aw fana cɛla caman ye sira bila sabu n'i y'a sɛgɛsɛgɛ dɔw b'a fɔ k'u ye baptiste ye pentecôtiste méthodiste adventiste assemblée de Dieu a sugu bɛɛ de bɛ yen ayiwa n'i ye ninnu kelen-kelenna bɛɛ filɛ n'i y'a sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ i bɛ taa sɔrɔ yɔrɔ dɔw la u ye ko dɔ kɛ u sago la u ma kɛ Ala ta kɛcogo la dɔw b'a fɔ ko prophète ko o tuma tɛmɛna ko prophète o tɛ yen tuguni dɔw b'a fɔ ko apôtre u ka waati tɛmɛna apôtre tɛ yen dɔw yɛrɛ b'a fɔ ko ni senu tuma tɛmɛna ko a nana don min na pentecôte don a jiginna mɔgɔw kan a banna n'u y'a sɔrɔ tun olu y'a sɔrɔ a banna donc n'a y'a sɛgɛsɛgɛ a caman bɛ fili la ayiwa église fɛn fɛn n'a ma ninnu fɛn ninnu jati n'a dalen tɛ ninnu fɛnw kan a bɛ fili la o kɔrɔ aw tɛ ni Yesu ye sabula Yesu dafabali tɛ yen Yesu ye kelen de ye a dafalen do fana n'aw bɛ église la ko ni senu tɛ yen a ye boli n'aw bɛ église la ko u k'a la ko prophétie kɔni o tɛ yen tuguni a ye boli Ala bɛ yɔrɔ min na ni senu bɛ yen prophétie bɛ kɛ sabu Ala bɛ kuma a denw fɛ Ala bɛ fɛnw ɲɛfɔ anw ye sabula an tɛ fɛn bɛɛ kalama Ala de bɛ fɛn bɛɛ kalama donc fɛn dɔw dogolen don an na nka Ala b'a ɲɛfɔ an ye ni sunu barika la walima a ka prophètew fɛ apôtres bɛ taa yɔrɔw la hali bi ni Ala y'i kɛ apôtre ye i bɛ taa yɔrɔw la ka Paul ni Pierre ninnu ye minnu kɛ aw b'o kɛ ani Matthieu ninnu ye minnu kɛ aw b'o kɛ prophètew bɛ yen i komi Esaïe ninnu ye minnu kɛ Michel ninnu ye minnu kɛ Jérémie ninnu Ézéchiel ninnu minnu kɛ hali bi o bɛ kɛ sabula Ala ma falen o Ala kelen de bɛ yen Ala bɛ balo la an ka Ala tɛ sa ale bɛ yen a bɛ balo la dɔw ka Ala ye suw de an ka Ala bɛ balo la évangélistes kan ka taa i komi Philippe ka taa yɔrɔw la ka mɔgɔw ɲini k'u lana Yesu ma église dɔ la o tɛ yen ayiwa pasteur la o bɛ église ɲɛmɔgɔya la ka église dɔ la sisan ko pasteur yɛrɛ tɛ yen dɔw yɛrɛ ko pasteur tɛ yen u b'a fɔ ko an bɛɛ ye kelen ye u ka jamatɔn kɛ ka kuma ka bible kalan ka u ka baro kɛ ka taa pasteur tɛ yen église dɔ la fana u ka docteur enseignant in tɛ yen docteur enseignant o kan ka bible ɲɛfɔ mɔgɔw ye kan ka Ala ka kuma ɲɛfɔ mɔgɔw ye o ye enseignant ka baara ye église dɔ la o tɛ yen ayiwa ni église mun ma min b'a fɔ ko ninnu fɛn ninnu tɛ yen i tɛ Ala ka église ye i tɛ Yesu ka église ye n tɛ k'a fɔ église fɛn fɛn bɛ yen bi ni mɔgɔ duuru bɛɛ bɛ yen n tɛ k'o fɔ nka a église kan k'u dɔnya a kan ka église kan ka dɔnya k'a fɔ o bɛ yen a kan ka sɔn o la hallelujah ayiwa sani munna nin fara la sabu bibili y'a fɔ ko ni man kan ka bali an na ko sabula satani yɛrɛ y'a yɛrɛ kɛ sisan ko ale ye Yesu ye ko ale ye Ala ye Yesu yɛrɛ y'a fɔ n ye ko n'a ye Matthieu ka chapitre 24 kalan verset 24 aw b'a ye Yesu y'a fɔ ko kirisiw bɛ na prophète dɔrɔn tɛ apôtre dɔrɔn tɛ ko kirisiw yɛrɛ bɛ yan donc sisan mɔgɔ caman bɛ église la u b'a fɔ Yesu Krista Ala den ko tɛ ale tɛ sitani ani ninjugu ninnu olu de b'u yɛrɛ yɛlɛma k'u le Yesu ye ka mɔgɔw nɛgɛ aw b'aw kɔlɔsi san'aw ka taa église la aw bɛ Ala deli kɛ ka Yesu ɲininkali kɛ ayiwa ne bɛna taa yɔrɔ min na e bɛ yen wa sabula ne bɛ fɛ ka taa e de bato aw b'o deli kɛ Yesu b'a fɔ ye n'ale bɛ yen n'a tɛ a b'a fɔ aw ye nka san'o cɛ aw kan ka tubi fɔlɔ ka kɛ Yesu denw ye aw kan ka sɔn Yesu la k'aw yɛrɛ di Yesu ma ka baptême kɛ ka nisɔndiya sɔrɔ o la aw b'a Ala kumakan mɛn sabula ni nisɔndiya t'i la Ala ka kuma mɛn i ka gɛlɛn
Alléluia. Donc mbena fenwere mun fara kan mbena fen dama dama fo mbi sika mo deme ka église ñini ala ka église ñini église ñam fa ci comme na abala delike ni sona yesu la ni ti tayro don folo ni ti église don ibito so ibala delike ni dombaga obila ni naw ni duka bon wala ni teru bala awbe jabale delike ñon fe awbe biblu kalam ka ala delike e kala bato e don doni awbe chaya kata fe alabe aka barake law cela abe doka potri wala mabe doke prophète wala mabe doke pasteur sabu ala de mo wele ni tara ala ka baraka so ma wele ibisa ni fe sabu mo wotseka ala ka baraka ni ala mi wele Afrique 600 Afrique donte bien fambe mo ko chambe kulubeka kuli pasteur wi kuli e apôtre wi kaso ala mo wele aywa ulu mo ubeka stande ka baraka 600 aywa ubeka mo fen la kalam ubuku bla filla avec teni aywa christie kelenye église kanga ke christi falde yesu christa fari anya furanye chogumna ya yesu christa fari be chogumna église la ala kanga bato ala kanga deli ubeke wajili kanga ke aywa do fono be sun fono kanyi chrétien ngon kanga sun chrétien kanga sun et église kono fen be wajila akanga ke bible kono fendi femanga frakan femanga boala église kono minunga wajili babe wari kono o mani on fereke la bannu amani église te fereke roy église te wari nyoroy mo ganga wardi uka jaka ani ubafu mako offrandi aw bati jago ya fente niadi alabe alabe do ukiye ni madi fono ibiyere pasteur makanga mo jago ya ka wardi apôtre manga mo jago ya ka wardi église fono anga ka église mbetien fo naye bange bawye sa kolonga pasteur église nyamo kanga tienfo wajili kono nyeri kanga fo adiara mo amadia mo kanga fo sabula sa église do be uti nyefo mo ube muso ye e fini kolon sugu be fini ube fini udon fini minu mani hal ciaw do were fini do ulu fini mani e korofolu ni ko sugu be kelew ni few aywa na umuru wajili ke na so ka nyefo mo aywa awtala ka barakelay église manga ke ko wati be ko ngata fem fleta odron yi kaba ko ma fon odron o fono mai sabi anga ta église la ka ala de bateau aywa église la baptême kanga ke yesu tola walma le père le fils et le saint-esprit ala enfa yesu christa ala den ani ni senu o baptême fa de kanga ke obake mate yesu tola sabu la bible abe akira walma obake fa ani den ani ni senu tola obe mo baptiser o chokola église ala ka église kanga ke teni aywa nyara sunama mbena video wala ke baptême ko fun la mo chama be wote baptême ke jona ni sona yesu christ la imanga do ma kono ganga baptême ke o robe
do rete batem ke fo nu furutuma sera wala maro nu maro mun kera nga batem ko ni mo hakli mai mo mbisaka asola ko ke ite demseni ni sona yesu la iga batem ke aywa sani ngatla me fe wara min fo o yede aw ka biblu kala mbado nga fo afrique mo chambe o ma se ka tay ko la o ti se ka kalanke nga ni aw se ka kalanke france kana wo kamara la wo biblu be kan chamana san ala barkala biblu sebenendo kuma kan chamana babana kambe dogono kambe ningala kambe asugu bere be aywa abu bibli ngini ka kalan wala ni dem sinu bawulo mun dara e kolla nawt se kalanna aya fu wa kalan wi ka nyi fawi teru église nyamo domba gaw si nyongo yaw awesika biblu don ulu fe aywa sabla bibli de tien fefete bibli kono o tala ka kumay ala ka kuma be bibli kono bibli dafalen do a dafalen bali do aywa min ko me bolo ka foye bi o yeni awbe haketo ni ndona min gasira awbe ya fama ni kuma fo mi mabe ani fono nga bamana kan fono amaje ko sebe awbe ya fama o fono la aywa église mimba foko ni zenote ayobla église mimba foko prophético te tien ko prophético te bikoye ayobla église mimba foko apôtre te ntuguni ayobla église mimba foko do ira ba foko naya sege do ira ba foko pasteur te ko luwe ko bay kelen pasteur te o man sabula sisan nya sege jamana chamana situ fanta jamana nu africain fan nu na sa jamana setugun nu lu de betay aywa bebe tana ka église ni mta rola no e baptisé aboro la ka ko baptisé ni mi méthodiste aboro la ka ko méthodiste abo chola aywa pasteur mi fono be rube bara nyinde la do le be ke pasteur kata bara de nyini ala kote ala mu wele ubeta kalanke ikomi ibeke ingénieur ibeke mécanicien o chokomna ibeke ferekela chokomna rubolo bara don donc ubeta passer ya kalanke abi komi bara de ulo abi komi wara nyin choko de ulo sarabe bala o te ala ka wele tite oya ulu école nu fono kalanke école nu chamambe ube ala ni senu te ube biblu kalan ni ka hakli mo wani fin hakli mani fin hakli ani ala ka ni senu o te kelen biblu be famia ni senu de fe sabu ala de ba nyefo mo woy nyaka ni yere ka hakli tika fam iba fam yiko fen sugu be aywa mi me bolo ka foyo oyni na ma église ro mimbe ala ka kuma tama ay toso alberto keso sabla yesu ko ni mogo flani ko yu bena kusigi ne togola ne buchela yesu defo otumana na ma église ro mimbe alaka kuma tama awbe toso awbe fara nyawon kan dondoni na uchaira ni wati sera ala rebe auchera abedoke apotu abedoke prophète abedoke pasteur hallelujah mimi mbolo ka foyo suna woni mate yesu ka dubawi ala ka dubawi mate yesu tokola amen.